Angle na bi arabala mini ubena arajaba makono klimuga ani sabama bakilenza kimena ni bidani ani sabakira ka hijira sanjache ula okelen fana bena janvier kalo klimuga ani woro masamba fla ani samgan fla na bila isa ka bangni sanjache la au ka bamananga kuna fundi wati selen de flen ye horonya jabrani swandi baw au bifu nyama dalko chenyi ani jabranu la so herma swandi la kirawni nabenimo chenta ba sudna shok marsidu globally faruku ayatullah fi dini alaka dana jomba jondo chela o fulkan glin fana bidi anaka demaya brajile fana manne sanga na fuyan fu islamaya du bakono herma kono narakorala bi kuna funu bina kuma igmadin islamia kono na kuna funu kan katase jamana kono na kuna funu ma soni amina ufese awi belebele uka belebele kirawni nabenimo chenta ba sigida bela jileta buyani sigida bela jileta karama sigida mini alaye igresege belebele minna sidna shek marsidu kulubali faruku muna akasiga wajulu kene kele nyename ika sigidala siga friti ala iba ko barigana ko do jabi bulbana kawde gresege dona o wajulu shu dola ka betene ma arajaba makono klimuga ani kele bakelenza kamena ni binani saba kiraka hijira sanjache la janvier kalo klimuga ani nani samba fla ani samgani fla san belebele uka belebele keleche ka kene soro sa femi madu dalaw ye hulu kon ye kene nyenamaya o kofe kirawni na benimo chenta ba faruku ali rekelen kofe ka kene soro o akera ni soja ku bay berajile muyomyale berajile se wale don ba chama tumbe kene kono u berajile ye uka ni soja ujira belebele la kumo be farale nyanga kadi farukuma ayisigi kirawni na benimo sigiro la kakuma Allah subhanahu wa ta'ala ka jonfe o jumasna yogoni Abdul Qadir Nufuseni keta tumbeno o jawflani Bamako sigida sabana konnala keren ya rabuli bana faruku ye wajulu kene bilibili nyene maya kabetene janvier kalo kile muga ani nani ma san bafla ani muga ani fla wajulu kene mi ni hinela se tundu kanyeshi ambamso ani amomso tanti yayi dunia ale mi fatura desamru kalo kile tan ani woro san bafla ani muga ani kili tanti yayi dunia tuni ikmadini islamia muso badoye ni aka chesiri na aka wulika joma dugo Allah subhanahu wa ta'ala ka dine nyetala yau bora bulibana ali allamununa purka seka na faruku lame ani purka seka na duwuke ni musokoroba sanuma nye akene wasali ndeke kanya muga ani saba sanga bisaba Seydina Sheikh Umar Seydou Coulibaly naka delegation ala bene niso jale munya ne farufu ne uduna kene konnala faruku kelengo feka befo wati mina ayasigi kirawni nabi nyumo sigi yorola o kofe maunara kelen purka sega na duwuke ni musokoroba sanuma nye ani ka sega ale bika faruku ka nyumanya ani uyella kolshini munu ke faruku la ka sega onase jemama faruku kelen ka bela me wati minasa asigle kira ani nabi nyumo sigi yorola ayi migrota asemi blastrali kana wajula ani duwula ayi oke ka nyeshi Allah subhanahu wa ta'ala ka joma ani musokoroba sanuma tanti yayi dumiyama afure kaburu konnala ani yambi duwo kai wamba do billahi min bifo ya directido abise alama kasorali meleke me magala sabu abige ke minye aya barake nyana kasa nunu vele bige ka ke foi ma ona je fo alakama achieka sira wala tala ai billahi wala alakama jele ode ana fara nyogonga waye barake ode ka foga tase sayana muru dugo munu bikeya direct do abisa do skatala feu wamba do dugo ambo kedi wala sabu jochi bunye dugo ma ai ala kira here dugo nyini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka nyini ko ka dugo ke ali anyene ma ka nyini kwa nga solatu chaya ka solatu ye dugo yidi do skatala feu ka kira ka dugo were nyini tukuni ka kerengere ko ala ko abeli ndia nyanyi na ufe aka dugo chaya tare ala na dia kala ne du
k'aw ngala maa bonyana cogo o cogo i ɲɛna cogo o cogo i t'i ɲɛ dugawu kɔ dugawu ɲini wa dugawu minɛ tari ma faamu ni o de y'an bɛ dugawu k'an ka musokɔrɔba in ye ala k'a ka hinɛw jedi n'o tɛ an b'a dɔn dugawu ko tɛ walahi tani ya i bɛ ala ka hinɛ na an ye min dɔn a la an b'o de seereya muru an ye min dɔn a la an b'o de seereya ani layidu min sara alijinɛ garanti don kuranɛ kɔnɔ sura sɔfi aya kɔnɔntɔn ka taa bila aya 14 na alimamiw bi yan karamɔgɔw bi yan n bugɔra n somɔgɔw ɲɛna ciden sama t'o la kuranɛ kɔnɔ ala ko mu'miniw ma ya ayyuhal lezina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim ala ko mu'miniw a t'a to ne ala ka baara fɔ aw ye wa baara min ye garanti n'a yɛrɛ maa o maa bolo jahanama t'i jeni abada a t'a to ne k'o fɔ a ye muru ni ala de man kan ye dɛ jahanama tigi ni ala de man kan ye alijinɛ tigi a y'a to n ka baara fɔ aw ye baara min n'i sara a kan a b'i kisi ka bɔ ɲangata gɛlɛ tɔɔrɔ ma ɲangata min bɛ maa dimi n'o ye jahanama ye muru baara in fɔra ala fɛ a mɛ caman fɔ dɛ fɛn saba dama tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum ala ko n'a m'o dɔn o de y'a ka dan ne ala la a tiɲɛ kan a ka dan an ka kira la a tiɲɛ kan a ka sigi k'aw cɛsiri ne ala ka diinɛ damali la n'aw ni ye a n'aw ka nafolo muru ala ko ni ne ye garanti ye n'a yer'i bolo jahanama t'i jeni abada ne m'a fɔ kuranɛ kɔnɔ sura sɔfi tani yayi a sara nin jɛlen de kan a tilennen a sara o de kan o la ala ti kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ ala ko cogo min ni jɔn jɔra k'o kɛ walahi ala ye min fɔ a la i b'a ye o la an ma sigi a ka kunnadiya la an ma sigi a ka alijinɛdenya la dugawu jɔn ti bonya o ma o de kama an bɛ dugawu kan ala m'a ka hinɛw jidira ala k'o kɛ kira bonya kama sɔnna ala rasuli a ye jɔyɔrɔ minnu fa ala ka diinɛ dɛmɛli n'a kɔrɔtali kama an b'o bɔra ka dɔ fɔ sinifuw ye dɔ fɔ muru o de ye gɛlɛmanba ye bi maa dɔ b'i ye i b'a sɔrɔ seli kojuru t'a la a bɛ seli a bɛ su a bɛ jɛgɛ bɔ a bɛ hiji wa cogo bɛɛ tilennen don mɛ n'i y'a kɛ diinɛ dɛmɛli sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ a t'a dɔn yɛrɛ ko diinɛ b'i dɛmɛ kuma tɛ jɔyɔrɔ ka y'ale la ka sɔrɔ kuranɛ ko alijinɛ sɔngɔ mu'mini ɲumanya kɔfɛ o ye ni ni nafolo dili ye ka diinɛ dama k'o de kɔfɛ alijinɛ bi sura tawba aya 111 nɛgɛ kaɲa fu sanga 50 ni wajulu kɛnɛ in sɔrɔla ka kun cɛ ni dugukolo gɛlɛnw kɛli ye sherifukɛ fɛ ni maa caman olu ye layidu ta ka fara silamɛya dɛmɛtɔn ikma dini islamiya kan alhamdulillah hamdulillah ala fal sisan belebelen si jan ani labanko ɲuman ni kɛnɛya ala ka di an n'a bɛɛ lajɛlen ma an bɛ to jamana kɔnɔna kunnafoniw kɔnɔ farafina kelenya tɔnba ni o ye union africaine ye a ma ɲɛmaaba ni o ye musa faki mahamadi ye ale ye sennabila kɛ ka na an ka jamana kɔnɔ na munna ka se ka na kuma ni farandila fanga jamana ɲɛmaaw ye fɛn min ye jamana in yɛrɛ kolosuma ani basigi bɛ se ka lanati a kɔnɔ cogo min na ani nin waati na ŋunuŋunukan ni yuguɲugukan minnu ni olu bi senkɔrɔ la ka kɛ ni CEDEAO ka wale cɛjugu ni min ni u y'a ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma ani minisiri ɲɛma Dr Shugel Kugala Mayiga de fɔlɔ la ka ɲɔgɔn ye ni Daliba Masa ka diɲɛ ka hakilina fɔlɔfɔlɔw kɛ u ka ɲɔgɔn yew balen kɔfɛ minisiri ɲɛma Dr Shugel Kugala Mayiga kunnafoni dilaw gɛrɛla la ka se ka a ɲininka a yɛrɛ ye pereperelatigɛw di kunnafoni dilaw ma aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka minisiri ɲɛma ka o kɔrɔfɔ dɔw lamɛn. Min fɔ Union africaine président n'a ka délégation o ye k'a fɔ ye a fɔlɔ k'an b'u bisimila a fila k'a fɔ ye kabini an y'a mɛn
ko Union africaine ani Nations Unies où est président de la transition contacté pour que la solution uni Mali problème là aya ni soja kosobe aya don ko ni gelea sera yoro dola africain bebe wuli kijo parce que Mali e jamana mi kabina ya ka indépendance ta jamana shite Afrique kono mi ya seba ka constitution kono ko ale be son ka souveraineté ka toy pour que africain ka se ka franyonka o fana be fo parce que anga histoire ni to ka histoire te kelem ni to ka fo mbe segaka ko mashi mangi nya do malla anga histoire ni ya laje Afrique jamana chamambe u karasin be Mali de kono ni tamashon do di chamama ko hali tubabu banga jamana mine domina ka Afrique colonisée uye jamana domine dogo kundama dama kono na chayra kalo woro kono Malila 22 septembre 1878 Sabusire Kai Kata le 20 mai 1916 la bataille d'Andrambokan uye firun faga min kofe sans bisaba ni segi tubabu yo de kelela kasoro marfa buburu marfa pre ambulu uka sega jamana mine uye jamana mine fana uye sambi wolonwula ke u mahere sore hali klekele ni burda be mamurti arabu be murti koroboro be murti dogono be murti flaw be murti bamana be murti bobo be murti munyanka be murti senufo be murti marka be murti bebe murti kelinkeli malion mo shit se kanke join donc ko famu nu yo famu abisuka ko chama no wayama ntla ka fuye kwambe minfe ukanga jamana bonya ukanga jamana horeya bonya Mali crise ni a beke election ko ibe fli parce que abe sambi sababu ambe election de la hali crise wulila pour que fanga ka yelema abora election de la donc election dron ta nyanabo pour que aka seka nyanabo fanga laje bana ba minum be Mali Maliam yu ufo kabni fanga ma yelema oye jume lakana balia 2013 élection beke domina lakana balia kumbe koronfe kumbe kidal bi Mali 80% ni Mali jamanata bi sigi niko terroriste o de occupé donc Malion ko foko lakana ka sabati ala barkala kabni yele makera armée be ka résultat minu soro bi o madelika ka be sambi sabab ya do wati dola do wulila ka tlonge ka Mali armée togoti hali politicien do balaw do be minu ba fe ka fanganta kul ba fe ka ke président yi utara kenema kata armée dogoya doko ni tirke doron soldasu be buli doko Mali soldasu te se foi la défilé doron ni coup d'état ou bébé nyemgo de do ne budon journaux chama kenema be tlonge Mali armée ko mi Mali armée soro jamfande asoro parce que watila ube soldasu black attaque le hali samara tubul ube yoro di petu de do kasoro armée tonu u ka ranger su de bu nu e black attaque te kelemina nduma ni kelemina be mim ni marfa be mim boro ki setabulu ka armée tonu chogola aflana kele en awulila ko fe de kachu ankade bonen bora mo minum be manganci bi ko ordre constitutionnel ulu de yake ka libiki kana ni bonen kachu anga armée malabe o bela ni yaye Mali l'armée be ka minke
a bɛ recrutement kɛ a bɛ formation kɛ a bɛ équipement kɛ a bɛ kɛlɛ kɛ fana hali armée bɔ ma s'o la o de b'a kun bɛ to k'a fɔ qu'on a l'une des plus grandes armées du monde o tɛ kuma gansan ye bi kɛlɛminɛnw dira an ka soldats ma kabini yɛlɛma kɛra 18 août 2020 président de transition kun ye vice-président chargé des questions de défense surtout kabini rectification de la transition kɛra le 24 mai 2021 baara min kɛra ka kɛlɛminɛnw di armée ma a ma kɛ san 30 kɔnɔ o de kama bi an bɛ ka terroriste ci an bɛ k'u ka base ci an bɛ ka u minɛ an b'o baara la u bɛna an poignarder en col ka jamana bi parce que o plan ye mun ye ka jamana gouvernement na institution déstabilisée de Union africaine ma ɲɛmaaba ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ ani minisiri ni ɲɔgɔn cɛ a wulila ka kunda kuluba faamaso kan ani faranjila fanga jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta ani o fana ye ɲɔgɔn ye kun kelen hukumu kɔnɔna ni o ye jamana ka basigi ani faranjila fanga yɛrɛ a bɛ se kɔkɔrɔma don cogo min na fɛlɛ ni dabaliw ka sigi sen ka lakana ani don da kelen fɛ ni bɔda kelen fɛ ka se ka sabati faso ba kɔnɔ cogo min na o kumana ni bɛɛ lajɛlen fana kan hali sisan o jatɔw fana filɛ. Farafina kelenya tɔnba Union africaine ma ɲɛma dɔw bi taama na anw ka jamana kan o ni minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga kɛlen kɔfɛ ka ɲɔgɔn ye ka hakilina falefalew kɛ hali sisan ɲangata minnu ni CEDEAO y'u ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma ani gɛlɛya minnu bi anw ka jamana kɔnɔ minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga kɛlen kɔfɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ye o bɛɛ lajɛlen na u ni faranjila fanga jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta u fɛlɛn filɛ nin ye ka ɲɔgɔn ye ka se ka hali sisan Mali yɛrɛ lahaliyaw ɲɛfɔli ka se ka kɛ u ye ani u yɛrɛ ka laɲini ye min ye Maliko la u ka se ka o ɲɛfɔ ni tama bɛɛ lajɛlen tun ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye fɛn min ye Musa Faki Mahamati ye kuma min na ni kunnafonidilaw y'a ɲininka ani jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta ka kɔrɔfɔw kɔfɛ a ko ale nana cidenya de la faso Maliba kɔnɔ ka se ka na lamɛnli kɛ ka bɔ Mali mara faamaw yɔrɔ ani ka se ka lajɛ kunnafoniya fɛn fɛn bi Maliko kunkan o ka da a tulo kan ka kuma ni u ye u ka ɲɔgɔn hakilantaw dɔ baaraw taabolo la a ko a ma tɛmɛ waati jan kan fɛn min ye farafina tilebiyan fɛ jamanaw ka sɔrɔ ko jɛkuluba CEDEAO ye Mali ɲangi olu yɛrɛw fana ka lajɛrɛba dɔ senfɛ o ka lajɛrɛ min bi kuma lakanako kan ko Mali kunkanko kunnafoniw nana yen fana u fana ye hakilinaw jagabɔ ani ka fɛɛrɛ kura dɔw sigi sen kan a ko nka o si tɛ min nafan ka bon o de ye ka se ka lajɛ Mali faranjila faamaw bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo di ani u ka se ka fɛɛlɛw ɲini ɲɔgɔn fɛ Mali deguw na baara kɛrɛnkɛrɛnlenw ka sigi sen kan malidenw ka tɔnɔbɔ kama a ko hali sisan ale yɛrɛ bɛ hakililajigi kɛ wa olu yɛrɛw fana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ faso Maliba jɔyɔrɔba b'a la CEDEAO ani Union africaine na bawo n'i ye Union africaine yɛrɛ denfaw ta ani CEDEAO yɛrɛ denfaw ta k'a lajɛ ni o ye a sigibaw ye ko faso Maliba b'a la wa olu yɛrɛw fana ka ŋaniya n'u hamina ko ti foyi ye bi k'o de ye ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan Mali bɛ nin waati min kɔnɔna na Mali ka se ka bɔ a kɔnɔ hali sisan Musa Faki Mahamat ale ka fɔ la a ko kabini waati jan min bi taa se fo san 10 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la faso Mali bɛ lakanabaliya kɔlɔlɔw kɔnɔ wa ko a tɛ ka dan Mali dama ma a bɛ ka yɛrɛkɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ farafina gun kan wa ni Ala sɔnna ma ko olu bɛna na farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔni lafaamuya ani faraɲɔgɔnkan kulu caman u bɛ ka se ka faso Maliba dɛmɛ Mali ka se ka bɔ nin waati gɛlɛman in kɔnɔna na fanga ɲɛnama ani Mali ko bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ bisi basa kɔnɔ ka sigi sen kelen kan faso ka yiriwa o min b'i wolo farafina bɛɛ lajɛlen ka yiriwa la ayiwa nin b'i kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔ kan kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka jɛgɛ o jumasina y'u ka bi ja sɔrɔlenw lajɛ. Kɔnɔwari jamana fana kɔni ye ŋaniya dɔ siri ani hali bi ka baara dɔ kɔni sigi sen kan pour ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin sifin dɔw kɔni ma marabolo dɔw kɔnɔna la marabolo minnu ni u ni Mali ani Burkina Faso jamana kɔni bɛ danbɔ an ko programme in ma ko aide sociale la ni programme d'aide sociale min kɔni filɛ nin ye a lasera minisiri ɲɛmaa fɛ Patrick Ashi kɔnɔwari jamana kɔnɔna la kun foyi tɛ a la ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin sifin
ninnu ma kuma caman olu minnu ni bamaci wale tigilamaw kɔni bɛ drogo ɲɔgɔn na gouvernement ɲɛma kɔnɔwari jamana tɔgɔ la samedi tɛmɛnen a bɔra Tugbo ale dugu kɔni kɔnɔna la o ni Burkina Faso jamana dancɛ olu kɔni ka surun kosɛbɛ ministre ɲɛma a ye sɛbɛntiyali kɛ k'a fɔ ni musaka min filɛ nin ye kun foyi ti a la fo ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin nin ma kofɔlen ninnu kɔni ma sifin maa 10,900 marabolo 6 o kɔnɔna la ko in bɛ olu kɔni kɛrɛnkɛrɛn dɛ a musaka bɛ bɛn sifa wari ale miliyari 8 ani gɔri 6 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma kɛmɛ sara la jamana bɛna i jɔ ni 75 ye cakɛ bonda agence française de développement olu bɛna i jɔ ni 25 ye. Dimanche janvier kalo tile 23 maa caman olu kɔni bɔra Senegal jamana kɔnɔna la pour ka se ka taa u ka maire ani maire dankanw ka se ka taa olu kɔni sugandi an b'a fɔ a ma ko élection municipale a bi o kɔni kofɔ kabini mankan kɛra Senegal jamana kɔnɔna la san tɛmɛnen nin ye kalafili siɲɛ fɔlɔ o kɔni ye Ousmane Sonko fanga sɛnɛmatɔ Mado o ka minɛli kɔfɛ Senegal jamana kɔnɔna la wulikajɔbaw olu kɔni kɛra pour ka se ka nin maa kofɔlen ka se ka a bila o kɛlen o ye ɲuɲu kɛ ka ɲaga la wuli Senegalikaw olu kɔni fɛ jamana ɲɛma dɔw y'a yira a bi fɛ ka fɛlɛw de sigi sen kan pour ka se ka kanbɔ 3e mandat o nɔfɛ Senegal jamana kɔnɔna la o dun ye fɛn min ni o kɔni bɛ jamana sariyaw sɔsɔ wa jalakiliw bolo kɔni ɲɛsin bɛ Macky Sall ma o la bi kosɛbɛ ni ye Senegal jamana ta k'a lajɛ a ka ca ka tɛmɛ maa 6,000,000 kan jamana kɔnɔna la a bɛ bɛn 1/3 de ma olu kɔni yamaruyalen don pour ka se ka taa u ka mairie o maa 500 ka se ka taa olu kɔni sugandi marabolo 40 o kɔni kɔnɔna la an ko a ma ko département ministri Macky Sall ka ministri caman olu kɔni kɛn bɛ k'u kanbɔ nin waati in na o dɔ bɛ tali kɛ kɛnɛya ministri Abdoulaye Diouf Sarr ale yɛrɛ min kɛn bɛ k'a yɛrɛ kanbɔ Dakar ale mairia o nɔfɛ. Ayiwa hɔrɔnya jabarani suwanti b'a cɛ muso denmisɛnnin mabakɔrɔ an bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoniw na inshallah taala sini aw ni Hawa Gindo bi ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ kunnafoniya wɛrɛw di aw ma an ka jamana ala ka kɔlɔsima ka ɲɛma jɔ ni ala sɔnna kibaru minnu bɛ révolution ekumadini silamɛya ɲɛsinnen don baara belebele minnu ma nin waati na o dɔ ye Isra wal Miraji ni o ye kira ka sanayɛlɛ an bɛ arajaba makɔnɔ na bi an tilenna tile 23 la ni kalo in sara arajaba kalo de bɛ jɔ o tile 27 su inshallah taala a bɛna ɲɛnamaya ni wajulu kɛnɛ belebele sigili ka tila ka a dugujɛ wulada ɲɛnamaya ni dugawu kalan kɛnɛ ba ɲɛnamayali révolution ekumadini silamɛya yɛrɛ misiri belebele in kɔnɔ bakɔ jikɔrɔ ni mangurutu o kɔnɔna na fɛn bɛ ekumadini silamɛya muso denmisɛnninw ni o ye a jeune filles ye olu fana ka bureau sigili san 15 nisɔndiya baaraw o bɛ ka tenduruma ka gɛrɛ inshallah taala a baaraw fana ɲɛmaya belebelew ka belebele Seydina Cheikh Umar Seydou Kulubali Fariku a bɛ kɛ ale bolo wulada kelen ani su kelen o fana bɛ kɛ ni ala fo ni ala barikada baara in na ala ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka di an ma kira bonya n'an karamɔgɔ Fariku n'a bɔnna sama barika kosɔn sɔli ala rasuli